Balima o Anyokuma, très très urgent, très bonne nouvelle et très humiliation. Billet mardi 9 août 2022, Maliens Mali Sorassou Boraka avion ɲɛnama ba de sɔrɔ an bɛ autorité de transition mɔgɔw fo la an bɛ président Assimi fo vraiment an bɛ les 5 colonels an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ premier ministre Choguel fo Maliens avion mun sanna mɔgɔ caman bɛ ka yɛlɛ avion sanna avion dɔgɔman de don a tɛ se ka pan Maliens Mali autorité mɔgɔw ye avion min san nin ye terroriste kɛlɛ avion de terroriste minnu bɛ boli moto sanfɛla la olu bɛ kɛlɛ ni nin avion qualité ninnu de ye n bɛ fɛ aw k'o de faamuya terroriste minnu bɛ boli moto sanfɛla la n'i b'olu kɛlɛ i bɛ nin avion modèle de utiliser pour que ka se k'olu lasɔrɔ k'olu kɛlɛ donc u tɛ fɛ o de ka kɛ quoi o t'u ka laɲini ye quoi donc il y a des saboteurs qui sont là u bɛ bɔ dɔrɔn u b'a fɔ dɔrɔn non foyi tɛ se ka kɛ donc avion min don Albatros de don c'est un avion k'a dilanna Tchèque de do a da ka nɔgɔn en même temps ale de bɛ se ka terroriste kɛlɛ avion dɔw dogolen bɛ dɛ avion dogolen dɔw bɛ yen olu ye jamana ni jamana de parce que jamana dɔw bɛ fɛ ka bin Mali kan o kan n'o jamanaw binna Mali kan olu kan ka kunbɛn cogo jumɛn o avion fana bɛ yen nɔ olu ye MiG-35 ye dernière génération olu tɛ terroriste kɛlaw ye dɛ o avion tɛ yira fana olu ye secret de olu bɛ dogo kɛrɛfɛ de parce que jamana caman parce que kunu donc u bɛ ka n ka direct de saboter quoi a b'a hakɛ to dɔɔni u bɛ ka n ka direct saboter n b'a essayer ka bila téléphone voilà Maliens aw ɲɛ bɛ n na sisan nɔ donc u bɛ ka attaque mun kɛ T-site u bɛ ka attaque mun kɛ T-site ko drone dɔ de bɔra ko ka taa terroriste dɛmɛ ka attaque kɛ donc vraiment an ka armée tɛ se k'a ka secret bɛɛ bɔ ka yira bɛɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ kalama o yɔrɔ de la u ye fɛn dɔw bɛ u y'a dogo u ma sɔn ka bɔ kɛnɛ kan bɛɛ ka bɔ kalama k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u bɛ ka n ka vidéo de signaler quoi mais o si tɛ n bali ko n tɛ kuma quoi mais ko dɔ kɛ nin kɛra an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Mali transition dɛmɛbaga dɔw bɛ yen nɔ u ma sɔn olu ka don o dabɔra jumɛn de kama o tɛ Choguel ka faute ye o tɛ Assimi ka faute ye mɔgɔ dɔw de bɛ transition in kɔnɔ o tɛ Assimi ka faute ye o tɛ Maliki Diawo ka faute ye o tɛ Sadio Kamara ka faute ye o ye mɔgɔ dɔw de bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ la mɔgɔ minnu yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ de fɛ Maliens olu de bɛ sabotage la k'an ka baara gɛlɛya an bolo ka sanani ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na aw bɛ se ka fama cogo jumɛn nin koba in ka kɛ bi média minnu sara Mali nɔfɛ vidéomaniw activiste minnu wulila ka Mali défense ta ka Assimi défense ta ka Choguel ni Assimi dɛmɛ fo ka taa embargo ban vidéomani minnu wulila n'u ye IBK dɛmɛ ka tulu sɔrɔ ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o vidéomani kɛlaw olu ka pion minnu bɛ sɔrɔsiw tu la olu de nana n'o vidéomani n'o journalistes ye k'o ɲagami k'olu bila premier rang yɛrɛ la ka Boubamobel Kati 24 Gandi Malien Ibousi a lisi dafalen mɛ tila ka lisi bɛɛ lajɛlen kalan k'olu bɛɛ dɛn kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka don ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu tɛ transition fɛ des infiltrés o dabɔra mun de kama o dabɔra de walasa anw ka dimi an ka transition kɛlɛ u bɛ sɔrɔ ka fɔ u bɛ sɔrɔ ka na n'u ka pion ye ka Assimi kɛrɛfɛla fa u bɛ sɔrɔ ka dafiri Assimi da la Assimi n'i bɛ jugu saraka bɔ walayi jugu saraka bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ de tu la mɔgɔ min ye nin baara kɛ bi ko Gandi Malien tɛ don ko Kati 24 tɛ don ko Boubamobel tɛ don Assimi a ye enquête kɛ a ka tigiw mabɔ aw la transition jugu de don aw faso jugu de don ala sago aw sago aw ka baara ka ɲi walayi an b'aw fɛ aw an t'aw labila dɛ an b'aw kɔ an b'aw conseiller de mais mun kɛra bi walayi Assimi an ma jigin la an ma jigin colonel Wage la an ma jigin Modibo Kone la an ma jigin Maliki Diawo la nin tɛ aw si ka faute ye nin ye mɔgɔw ye mun b'aw tu la minnu bɛ ka transition yɛrɛ de saboter walasa mɔgɔ ka wuli ka transition kɛlɛ awa transition jugu n'i b'a saraka bɔ sɔrɔsiw aw yɛrɛ de tu la a bɛ yen nɔ dɛ awa an kɔni an bɛ k'an seko kɛ nin kɛ an bɛ dénonciation kɛ nin na mais an b'a fɔ an ɲɛna a y'a hakili to a ka blogueurs la n'i y'a ye bi Assimi c'est grâce aux vidéomans an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walayi ala an kɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ fɛ colonels aw bɛɛ ka to ɲɔgɔn bolo an tɛ ala ɲini ala ka n'aw fara mais walayi mɔgɔ juguw b'aw tu la minnu bɛ ka na ni gɛrɛntɛ ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a y'u ɲini aw k'u bɔ aw tu la donc o yɔrɔ de kun don an ye accent da o yɔrɔnin kan an bɛna kuma actualité yɛrɛw de kan an b'a ɲini président Assimi fana fɛ tuguni kuma kelen faransɛw ka drone a kana la bin dugu ma dɛ ko faransɛw ka drone taara ko ka taga Menaka
Français ka avion n'a ye Mali espace aérien violé ama ngini président Assimi fait i kana avion na jigi duguma mais sigi kuma inka ni Français ka avion donna Mali espace aérien kono ama ngini Mali autorité mo fait aw kana ke na ya ke France bena kele de déclarer na France be kana ngini de u bena nga yoro bombarder u be tanga town bombarder u bu to la u be jamana wero blana ka kele u jago ya créer am yoro na sanno am perlente ka guerre ke be contrôle angani bo conseil de anga autorité transition mo ma ils n'ont qu'à faire beaucoup attention ou kana bi au yoro là comme il y a faut mina et bien mardi 9 août 2022 où y a avion nous amène avion photo il est là on va faire bravo à Assimi bravo aux 5 colonels bravo au premier ministre Choguel Maïga ay avion nous malien ben avion ni avion nous kainde avion ni terroriste kele avion de mais avion dont nous sana au d'abord de pour que jamana ni jamana ka kele Elisuka avion dernière génération SU au Bambolo. Obe no, to ira olade. Mogoti ika force be ira ijugula suna be minetoko sorela. Uya munu ira ila. Uya avion munu ira. Wallahi avion mu be dogola ka chano e fo chien fla. Mesigaka. Uya avion munu ira. Avion mun dogole be dogola. Ani marfaw, ani charlu, ani blendeo. Akabo aklima. Nete zonga photo ira olaw. Mais tien de donner. Au transition deme bagaw. Ay transition deme au kana décourager. Aya ke ala kama au kana décourager transition de là mais ko kelen de kera bi ou tara la liste des blogueurs ka foko ko anga blogueur munu ye transition supporter bi ko lute do mo wore mo kede sur site do de be transition konana on de be kanani faralu ye Maliki Diaw ka fotite et Modibo Kone ka fotite Sadio Kamara ka fotite Assimi ka fotite et comment on appelle là premier ministre Choguel ka fotite Colonel Wage ka fotite les 5 colonels ambauko ala kaw ben ala kana fara mais aw kerefe mogo do be olu ye Francis Jonde ce sont des traîtres wallahi ala mo mu yu bambi ayala de malion mena kala bela jele kame que les médias fournissent beaucoup d'efforts pour accompagner nos femmes qui n'ont vu sur le tarmac pour réduire la visibilité des femmes a d'abord kamade wala sa ni gandi malien tera joromina katifenkat kata joye non Tiens bébé bois kalama quand l'armée be ka monter puissance là ou ma son 24 kamoro kadou ou ma son gandi malien kadou ou ma son dabagile jawara kadou ou ma son journaliste Serou Traoré kadou ou sona mogo munu kadou beba do lu ka visibilité manchate nkosobe anga bonya be un petit frère et quand no et fenga et comment on appelle là Drissa Mementa ou sera ka donu odi donc anya fo bela jele ngena et ou ma son bubu mabel kadou ou ma son gandi malien cadeau mena yoro kala au nanga jangala de nyoko fait voilà pour empêcher les Maliens sache que le bon travail de Assimi et Sadio les 5 colonels du travail du sacrifice énorme du gouvernement qui a réduit ses dépenses pour mieux équiper les femmes qui a augmenté les salaires des militaires par la loi l'harmonisation des salaires. Le chef du gouvernement, Choguel Kokala Maïga, depuis son arrivée, l'armée est mise en première ligne. Qui veut saboter tout ce travail par les jeux médiatiques de ces genres? Frustrer tous ceux qui sont avec la transition. Notre intelligence est bien en avance par rapport à la vôtre. L'acquisition de ces matériels est le fruit de tout, civil et militaire. C'est le fruit d'une politique. Personne ne doit empêcher l'union autour de notre armée en division. O paji pele pas fin non ou ma so paji sikaye mais sigi ayroka ou ma son paji mununkaye oye ibusi ka paji kati 24 paji gandi malien bubu mabel ka paji amara sila juru chercher amara bachili yeri bokum damagile jawara sa belebele Robert Gueye Serou Oumar Traoré page 7 sur 7 bagayo info lumière Peace FM aya ketude dobe ga appel du kanga fin saboter quoi donc Paji ba fait kanga boka transition soutenue ou ma son ka paji sito ya Chicago ama ngini président Assimi Fedron akana ni mogo mi ni barake surasi mu ni barake u ka surasu 6 panka boy surasi do de ni barake ni dabora dronde gandi malien kati 24 Serou bubu mabel aw ni ala na quartier Mali par transition de baga jumbe temeni mogo nka surasi do de beino ou be ka transition saboter au niveau de la justice ou be ka transition saboter au niveau des militaires même ni be janfa saraka boy ba di surasi de ma awa ni be faso to saraka bo horonya saraka boy bo de fra di surasi ma ni surasi ko kabe tieni ke anyogo tieni kalate ni surasi ko kabe nyali ke anyogo nyali kalate awa surasi janfanti do de be surasu yere tula munu be kana ni farali fefe abebe surasu yere de tula de
ambe ku dénoncer dongodo mais les 5 colonels anga bonya bauka wallahi ninte auka fotiye ninte asimi ka fotiye ninte wage ka fotiye ninte kamara ka fotiye ninte modibo kone ka fotiye ninte sogeli ka fotiye au ko 5 colonels ala ka u ben la didikam doron de do aye barami ke ala de bausra mais ala kana uchi ni frasika avion donna Mali espace aérien na aya ke ala na kira kama au kana frasi avion au kana bombarder amba deli ala kama ni frasi ka avion teme aye kangar da frasi akara se frasika avion ma frasi be ka u da gorobodi aye kangar da uye au ku ka avion genga banga espace aérien kono frasi be fe ka diagoya guerre de déclarer auna mais malien pe ki da ka sinoko avion munu nana pekato transition ko amangini kati 24 fait amangini bubu mabel fait amangini Sedou Traoré fait amangini malien bloqueur bela jele fait am bekan tege di nyogoma on ne be fala on ne be bala faso jogo munun be nu be surasu yere tula nu be fait transition ka bi wallahi billahi tallahi o mo kelo ne be ka be plan nyogona donc ko Sedou Oumar Koumbe mais première ligne a compté ou voilà et bloquera déjà ere journaliste chama yera mais ou ira en retard moi du même comme première ligne moi monte façon fait journaliste mounye ishike ibekako journaliste mouya sike ka transition bruja journaliste mungo ko embargo manaka ko Mali be desa ere koro embargo bolé mo munu jera ka segen ke o mo de blara krefe kanani mo munu te transition fait pour que transition ere ka binduguma ima fanga fefe be abe bo fanga krefe mo jugu nganinge jugu faso den jugu de la ala ka be madu asimi ambauko wage ambauko jaw ambauko kolanu moribo kone ambauko wallahi ala ka ube mais aw krefe mo ayu dégager wallahi billahi shentana de do faso den jugu de do ce sont des traîtres ce sont des vrais problèmes ce sont des criminels ma fo nga krefe mo bede mais billahi munu be kan barake ay enquête ke aw ku suspend aw ku semboka ko la a beninga janatike che ute Mali fa ute ala fa uta krafe angeni mbauko ambe ala delifana ala ka ube donc malien o wora de kundo ko fo amena do détail to la aywa armée femunu soro amena ton ira oula a photo fla ambulo donc amangini bela jele fait restons sous des chers blogueurs vidéomans du Mali faisons échouer leur plan pour nos femmes et pour notre pays on redouble d'efforts pour la réussite de cette transition a d'abord de on a découragé mais wallahi asimi ambauko bi ambauko chini mais mun kera ayaw kolosa nyongona sikana ke ni maloyadi djembe yela auna a benga janateke moi nous te transition fait les arrivistes les opportunistes qui ont toujours goûté tous les pouvoirs qui ont toujours couru tous les pouvoirs à cause de leur intérêt personnel pas l'intérêt du Mali ay ke façon de nyumon fait ay façon de nyumon gere aula ay gere vidéo manu ay ara no do ne utala kata journaliste escoro munu ta ku bla o krefe awdu sangorota alu ka visibilité ou yera ka page ka o te 1000 views ro aw de taranu ya ka page u kande anya fo ngena gandi itlobana aw bel klobana aw de tarakata ni mo sangorota aya ye bi uye mun kana olo ko so ngama munu tando ye o tando ye ka fo bela jeli ngena ambe be fede mais aya ye mun kerabi donc ka fo bela jelina ala ka baraka do malla malien sikera décourager transition de manibulu donc amena fon ira awla tout de suite. Voici la liste des bleus et voici la liste. Voilà. A fait un fléni. Sadio Kamara kumana oromina. Amena Sadio Kamara ka discours kala au nambe je kula je nyon fait. Sadio Kamara kumana oromina fléni. Distingués invités. C'est un honneur pour moi de prendre la parole à cette cérémonie de remise officielle du vecteur aérien au conseil présidentiel de l'aéroport international président Modibo Keïta, Bamako Sénou. Au nom des forces armées maliennes, en mon nom propre et en ma qualité de ministre de la Défense et des anciens combattants, je voudrais d'abord exprimer ma reconnaissance à son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. Voilà. Avion photo ira la avion be ka wulu be ka démonstration ke fan be aw bela jele aye anyo fo bela jele mo shi kana décourager
vraiment équipement mun sɔrɔ la a kaɲi a qualité kaɲi awa ni an ka migi mun ye nin bɛ baara la sur le terrain et puis mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ kelen fana kɔ an ka migi dɔw bɛ terrain na jusqu'à présent dɔw bɛ an bɛ yɔrɔ na sisan nɔ dɔw bɛ T-site est-ce que tu as vu dɔw bɛ T-site an bɛ yɔrɔ na sisan nɔ u bɛ baara la an ka migi dɔw bɛ ka baara kɛ an bɛ yɔrɔ na sisan donc an y'o de fɔ an bɛ fɛn dɔw fana bɔ k'u yira aw bɛɛ lajɛlen na bon a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ Irisiw ka ambassadeur fana kun bɛ o ni Sadio yɛrɛ sigilen filɛ ni ye Irisiw ka ambassadeur de ani Sadio sigilen aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la donc ka yira aw la avion minnu fana an bɛna avion ninnu fana photo yira aw la an ka nin yɔrɔ lajɛ sisan nɔ avion ninnu photo filɛ yan yɔrɔ la donc a fɔ ɲɛna mɔgɔ si kana décourager ko Ablaye Diop ko tagara fɛngɛ Algérie o fana ni Algérie ambassadeur bɛ Algérie ministère des affaires étrangères bɛ ka ɲɔgɔn ye donc an ka transition bɛ ka baara kɛ côté bɛɛ de la transition in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na u bɛɛ k'u seko kɛ an fana b'u kɔ bi an b'u a bɛɛ lajɛlen filɛ avion in photo aw b'a kɛ tɔ dɛ u bɛ ka n ka direct saboter quoi an ɲɛ tɛ avion in photo la voici la photo de l'avion là an ɲɛ bɛ avion in photo la ni avion in filɛ nin ye a bɛ fɔ nin ma ko Albatros ni avion in bɛ se ka terroriste kɛlɛ k'u to moto sanfɛ et puis avion blindé de don avion in bɛ wuli ni vitesse min ye c'est à plus de 900 km à l'heure ni avion de bɛ se ka terroriste to moto sanfɛ k'a viser k'a faga ka to moto sanfɛ ni avion min don avion dɔgɔmanin de don mɔgɔ fila de bɛ don avion in kɔnɔ avion dɔgɔmanin de don a bɛ se ka wuli ka opération kɛ vite fait k'a sɔrɔ a ma gêner k'a sɔrɔ a ma déranger a ɲɛ bɛ ni avion in na ni avion in de bɛ se ka wuli ka taa terroriste kɛlɛ missile bɛ avion in kɛrɛ in na avion in vitesse n'a wulila hali tu kɔnɔna na avion bɛ se ka boli duguma a bɛ se ka boli sanfɛ a bɛ se ka terroriste ye de loin a bɛ se ka boli ka taa terroriste attaquer k'u to moto sanfɛla la avion vitesse bɛ avion in na a b'a permettre a ka se ka fɛn caman kɛ ni avion mun dira an ka sɔrɔsiw ma a bɛ sɔrɔsiw permettre ka terroriste sɔrɔ moto sanfɛlaw la awa terroriste o terroriste a ni wulila k'i bɛ na moto la sisan nɔ ni avion ninnu wulila sisan nɔ a bɛ se k'i gete k'i bɔn k'i faga k'i to yɔrɔ janjanba la k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na an kana tigɛ an ka armée la dɛ nin ye avion ɲɛnamaba de avion in puissance min b'a la a puissance de fɛn min b'a la vitesse min b'a la c'est à 930 km par heure awa ni avion wulila a tɛ jɔ dɛ n'a wulila a bɛ se ka wuli quelques minutes dɔrɔn a bɛ se ka taa terroriste viser k'a to moto sanfɛ k'a bɔ moto sanfɛ k'a bɔ k'a bin duguma ka a ka moto détruire avion kelen bɛ se k'o kɛ à la vitesse supérieure o de Albatros ye avion ɲumanba de don avion lakika de don avion mun don rapidité de b'a la vitesse supérieure b'a la Ala de b'a dɔn a kira de b'a dɔn a ka tɛgɛrɛ fɔ Asimi kun a ka tɛgɛrɛ fɔ Sogɛli kun aw kana décourager minnu bɛ ka kuma wallahi u tɛ faso fɛ u tɛ avion puissance dɔn avion kɔrɔ de don dɛ modèle kɔrɔ de don dɛ mais a ka ɲi terroriste kɛlɛ de la terroriste bɛ kɛlɛ ni avion min ye ani jamana fila armée fila bɛ kɛlɛ ni avion min ye o avion filaw tɛ kelen ye et puis avion dɔ fana yira la o bɛ troupeau ta hélicoptère dɔ don puissance min b'o la n bɛna hélicoptère fana photo yira la a ɲɛ bɛ ni hélicoptère in na ni hélicoptère in fana filɛ nin ye missile b'a kɛrɛ la à vitesse supérieure nin bɛ se ka wuli quelques minutes dɔrɔn a bɛ se ka cible ma ni o ni hélicoptère ye hélicoptère in kɔnɔna fana n bɛna kɔnɔna yira aw la a ɲɛ t'a kɔnɔna na ni hélicoptère in kɔnɔna de tantɔ a ɲɛ t'a la a bɛ na fɔ Aridjana kɔnɔna na Aridjana dɛ n'i bɛ Aridjana kɔnɔ dɛ ko hélicoptère in kɔnɔna bɛ i n'a fɔ o cogoya de la donc Albatros naani ani hélicoptère kelen ani Kasa avion de transport Kasa olu fana nana mais avion mun dogolen bɛ dogo la a ka ca avion 10 ye a ye nin kuma lamɛn dɛ avion mun bɛ dogo la a ka ca avion 10 ye mais an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ dimi maliyɛnw aw kana dimi Bubumabel an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali vidéomanin bɛɛ minnu bɛ Faransi minnu bɛ Sénégali minnu bɛ Amérique minnu bɛ Côte d'Ivoire an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition in dɛmɛ saboteur si kana na décourager n'a ye mun ye n'a man ɲi a y'a fɔ dɛ mais aw kana Asimi kɔ bila aw kana Sogɛli kɔ bila an b'a fɔ sɔrɔsiw fana ɲɛna côté politique yɔrɔ la a ye Yɛrɛwolo Déboussira Rempart M5 RFP Mouvement Victoire et Gloire CPM Alain Bokoum ani CDM ani Korema de docteur Abakasiri Kifamba mun bɛ CNT la o ka mouvement ani GPM ani mouvement caman bɛ yen nɔ peut-être n hakili tɛ dɔw tɔgɔ la an bɛɛ ka kɛ Ala kama an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Sogɛli ko k'an bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan sɔrɔsiw a ye da Sogɛli la Sogɛli bɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi ka aw de dɛmɛ bi a ye da Sogɛli la sɔrɔsiw n bɛ segin a kan sɔrɔsiw a ye sécurité yɔrɔ baara
côté politique a ko to Choguel ni yɛrɛ wolo ni M5 ni Victoire Gloire ni CDM société civile an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan anw ni Choguel b'aw dɛmɛ a ye da anw na an t'aw janfa mais a y'aw kɔlɔsi aw kɛrɛfɛmɔgɔ jugu bɛ aw k'olu dégager ka bɔ yen ala kana aw sen kolonɛl ala kana aw bila ɲɔgɔn na a ye baara min kɛ ala k'aw sara ala kana foyi k'aw la mais maliyɛnw surprise min bɛ yen nɔ avion mun b'an bolo n bɛ avion in photo yira aw la n ye avion yira la ka tɛmɛ mais avion bɛ yen n'u tɛ ka yira o avion talen bɛ sur le terrain de mais u tɛ fɛ ka yɔrɔ fɔ bɛɛ ɲɛna u tɛ fɛ ka parce que faransi ka avion ye an ka espace aérien violé Gossit mara la o avion kelen in n bɛna avion in bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na aw ka avion in lajɛ nin ye avion in ye irisiw ka MiG 35 de a bɛ ka démonstration sugu bɛ kɛ sur le ciel malien donc o avion in o de filɛ nin malien aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà, ni avion bɛ Mali ni Niger frontière la. Maintenant, surasi dɔ y'a ka lettre kala, a ye to an ka transition kɔ an k'u dɛmɛ mɔgɔ si kana décourager. Wallahi mun kɛra a digira an bɛɛ la. A digira an bɛɛ la, mais mɔgɔ si kana décourager an k'u dɛmɛ. N'i y'a ko kɛ mɔgɔ ye n'a ma dɔ ye, Ala b'a dɔ ye. De bɛ Ala ka surasi dan. N'i ye surasi 100 fara ɲɔgɔn kan, i bɛ taa sɔrɔ peut-être 20 dɔrɔn de bɛ yen mun tɛ sɔn ka faso janfa. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. N'i bɛ faso janfa saraka bɔ a di surasi dɔ ma dɛ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ, wallahi Ala. C'est le peuple qui peut sauver une nation. Wallahi Allah. Mais au korte ko Asimi ban janfa ou be Choguel ban janfa ou tede. Mais tiɲɛ yɛrɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna. Mɔgɔ bɛ ka transition in saboter ka tiɲɛ. Cɛ tɛ, muso tɛ, Faransi tɛ, politicien tɛ. A bɛ ka politicien minnu ye mankan ci la force t'olu la o. Sɔrɔsi dɔw de b'aw kɛrɛfɛ minnu bɛ ka transition in saboter. A bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ. Ni Seku Tunkara kumana, u bɛ taga téléphone ci dɔ ma. I m'a ye Seku Tunkara diminen don parce que Seku Tunkara y'an wele k'a bɛ fɛ ka kɛ ambassadeur de. An ko Seku Tunkara tɛ kɛ ambassadeur ye koyi. I m'a ye Seku Tunkara diminen don. Bon n'o fɔra insiga min ɲɛna dɔrɔn u bɛ bɔ u bɛ da u la. U b'a fɔ Choguel ye 100 millions de di Seku Tunkara ma koyi. I m'a ye a bɛ Choguel ko kɛlɛ la don o don. U bɛ mɔgɔ min bɛ nin nafigiya ni nin fɛn bɛɛ la dɛ. Sɔrɔsiw kɛrɛfɛ muso dɔ de don. Awa sɔrɔsi dɔw yɛrɛ fana bɛ o muso kɔfɛ fana k'o kɔ dogo. Ni ni Ala a n'a kira cɛ ni kuranɛ cɛ. Bilahi sɔrɔsi dɔw de bɛ ka nin baara kɛ. U bɛ virement dɔ wele kan'i ta Segu fɛ dɛ Segu bɛ fɛ ka kɛ tan Segu bɛ fɛ ka kɛ tan u bɛ ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka baara kɛ sɔrɔsi de bɛ ka kɛ ani muso nafigi min b'u kɛrɛfɛ à travers la SE à travers le CNT ni n ye CNT fɔ kɔrɔ tɛ ko n bɛ Maliki Jaw contre la ni n ye SE fɔ o kɔrɔ tɛ ko n bɛ Modibo Kone contre la mais aw ka département fila in a bɛɛ ni kuranɛ cɛ olu de bɛ ka Mali ci bi olu de bɛ ka bɛɛ fara bi olu de bɛ ka bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na bi ni tiɲɛ tɛ Ala ka malo aw ye mais o kɔrɔ tɛ ko n bɛ Maliki Jaw contre la mais Mali ciyɔrɔ bɛ ka bɔ CNT ka farali fɛn fɛn kɛ awa faso den ɲumanw t'a fɛ n'i ye faso den ɲumanw u b'a ɲini k'i détruire u y'a ɲini k'u bɛ ne détruire maliyɛnw de ne sauver o kan ka leçon di sɔrɔsiw yɛrɛ ma u y'a ɲini k'u bɛ Choguel détruire Ala y'o sauver Boubou Mabel fana la malola bi Gandi malien na malola bi 424 la malola bi sɔrɔsiw kan ka dɔn depuis o yɔrɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ b'u la minnu tɛ Mali fɛ mɔgɔ b'u la minnu bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de détruire a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ walayi donc k'a fɔ bɛɛ ka nɔgɔ b'a la pewu n'an bɛ jamana jɔ an b'a jɔ tiɲɛ de kan jamana si ma deli ka jɔ nkalon kan donc Ala ka barika don transition in na Ala kana foyi kɛla Ala kana aw si fara mais mun ye tiɲɛ ye a bɛɛ ni Ala na kira cɛ n'an m'o fɔ an bɛ sa n'an y'aw dɛmɛ dɔw ko de n'an ka Faransi kɛlɛ mais Faransi ka pion bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ la o Faransi kɛlɛ tɛ don o don ka fɔ dɔrɔn a ba la France an bɛ Asimi kɔ an b'aw kɔ mais Faransi bɛ ka mɔgɔw dɔw de dilan Asimi ninnu yɛrɛ kɛrɛfɛ n'an y'olu ye a bɛna fɔ an ye Macron de ye n'an m'u dénoncer Ala yɛrɛ bɛ jigin an na c'est la pure et simple vérité sinon mɔgɔ min bɛ faso fɛ sɔrɔsi min bɛ faso fɛ sɔrɔsi dɔ de y'a fɔ bi ko Boubou Mabel tɛ taga Asimi kɛrɛfɛ mais u ye mɔgɔ min bila ka taa Asimi kɛrɛfɛ n'a preuve kɔnna ka photo ni vidéo kɛ a sago la o tigi tɛ Mali fɛ a tɛ Ala fɛ a t'a kira fɛ i bɛ k'a ka mɔgɔ dilannenw i bɛ k'a ka vidéomaniw minnu ye Mali saboter pendant l'embargo bɔlen kɔfɛ de aw bɛ taa teri kɛ o mɔgɔ kelenw ye n'u tun y'an dɛmɛ embargo ka bɔ an b'o fɔ ma mais u y'an kɛlɛ ko fɔ Asimi ka bin de est-ce que mɔgɔ min ye hɔrɔn ye k'e bɛ Asimi fɛ e kan k'i tɛgɛ don o tigi ma e kan ka taa o vidéoman n'o journalistes nɔfɛ k'e bɛ na n'o ye k'o yɛlɛmana mɔgɔ i bɛ situation difficile la gɛlɛya b'i kan wagati min na mɔgɔ min dɛmɛ n'i ka gɛlɛya nɔgɔyara n'i gɛrɛla o tigi la n'a y'i sɔrɔ a b'i détruire mais farafin de bɛ Ala ka farafin da fisiri waleya bɛ farafin na Ala jɛ dɔrɔn hali cɛ dɔw bɛ n'u ye muso furu u ye sɛgɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ tila k'o muso bila ka taga muso dɔ ta
C'est la pure et simple vérité. Voilà pourquoi l'homme noir n'avance pas. Moi, je suis venu faire transition. Dieu humiliation. Dieu la moula le bébé kada oul de kambi. A beninga djenatikete. À travers certains pseudo. Mounou me sourasou. A sourasou doit reconnaître. Quand c'est que tu as kika kuma quand na to kanga changer koi. Ne te ka kuma ko ka pression ke ko asimika to se ko tungara tala. Aide ne bo faka nogo bula. Ko oro foko nogo bula. Pew malien ko famia. Bien mardi 9 août 2022. Ne se ku tungara be kala de ka mun fo. An be fait transition kanya. Mais ne se ku ka kuma kunte ko dia goya. Ko se ku tungara be mun fo ko asimika se ku tungara sago ke. Ayi ne te ka kuma ko ne kele sago ka ke. Ne kele te malien awa ne kele te fendon. Ayi mais ne be ka mun fo malien keme de be ku fo bi. Na kadu yo kane ka kuma la me. Na mandu yo fona be se ka kukuta ke togola. Ne dogon ne asimiye, ne dogon ne maliki jawye, anga koronu ye, an kalane muye, an be politiki donu ye. Nunu yo shibe ke marfa chidra ou te politiki don. Ima depuis na robe erreur la. Chogal dira de kelen premier ministre ye ko commencera kanya parce que an be ku redresser, an be ku blasra nyuma nka. Mais mogo bu la munu te fe falen yere de kake. Mogo be surasu la munu te fe falen yere de kake. Donc o mogo on be kol de dénoncer sinon ante asimi contrôle ante les 5 colonels contrôle mais ou kerefela de mayon ou ka nettoyer kay ne ka kuma fana kunte ko fo diago ya ko ka to ne tala de aide ne ta la di kandi parce que moi je suis politologue, j'ai fait mon doctorat en sciences politiques ne be kuma mun fo akadi malien klula malien ba partager malien ba aimer de poyoro la transition kanga do kuma be boni tchinda parce que al ne bora ka gosha be partager ne kuma fa be partager parce que ne ba donner à la tchemanchela ne te ka galon tege ne be se ka fili ne ba donner à la tchemanchela ne ba aw fe mais ne te fe ka uye strajugu de ka konete awladi ne ma awladi ala be jigine la fanga chama be bi dowrete fanga krefe mogo jugu fanga krefe mogo jugu do de be fanga krefe olu be fanga bla strajugu ka ibeka be bi domina ibeka kumada la ka be bi ils ont fait croire à Ibeka ko Ibeka quitte bi qui est mandé Mansadi faut Ibeka gena domina journaliste munum bora ka Ibeka défend jusqu'à la dernière minute o mogo kelen ka tlatuni ka transition kele banda o klela ka tla ka surasu kele embargo banka horon jumeme ke kanga tago otigi wole ko kana transition deme ka ta war doma ka tla ko bla première ligne ko sani faso de nyumonye ne ekera horonye ekera yoro woloye ekera faso dambe moyi faso den jugu faso den angolon ol debe ka sangoro tabi faso den nyumon horon yere wolo ol debe ka bla dugu mabi o te hera ye fangama asimi ayaw nyayele shogele ayaw nyayele wallahi avant qu'il ne soit trop tard hake de Modibo Keïta ka fanga bi Franci infiltre l'embaoula au niveau de la SE Franci infiltre l'embaoula au niveau de la justice plan courant de bolo justice farala nous y mena justice là ou va faut non ay kangar na mo ngana bodé ni jama bora ambi déféré ambi donc kasola au be bloku de ye ou be srande jama karaba parce que ni jama bora trop pression be kuka ou bi to la drobi blakata kaso bombala nega minella se ko tugara boy ka video ke jama karabo ngon tenta ke ou ye vidéo do blako ka video ko jama karamo bera jama bora ako ma blasra awandu vidéo fe mine kebe ka transition supporter bi anga wuli kan jo marchi kan ala mais violence te kede mais traître de ba an yere fana la janfantiu de ba an yere dama fana nyon cha ngo tinye fo vidéo munu nye transition kele nous nana franka la dernière minute aw de bu taw ka plateau la aya la je bi o mogo kelen be kabla aw be sanfɛ bi aw gena kawte don kawte gɛrɛ asimila aw yo o mogo kelen de blara aw ɲa bi mogo transition kɛlɛ fo ka taga ase embargo wagati ma n'a mogo nana ni wagati na k'a be transition fɛ an tɛ mogo gɛn mais aw kana tigi aw kana considération ba da kan mais aw kana kɛlɛ aw kana bla aw ka plateau sanfɛla la u b'u profiter aw la di aw be 15 000 views kɛ ni mogo min taara Gandi ka plateau sanfɛ malien bɛɛ b'i dɔn ni mogo min taara Kati 24 ka plateau sanfɛ malien bɛɛ b'i dɔn aw man ka taga faso denjugu infiltré minnu bɛna ɲagami an na des faux journalistes aw be t'u bila ka plateau sanfɛ a y'a ye bi o journaliste kirikaraw de taara k'o bila olu janfantiw des infiltrés avec des militaires traîtres minnu bɛ militaires yɛrɛ la dɛ Billahi Tallahi, on compte Assimi, mais on compte les 5 colonnes. Il y a des militaires traîtres parmi ces militaires, Mounoube Kani Baradjouinke. Faso Denjou Dobe, Sorosu Yerela, Mounoube Kani Barake, ni ala Anakrache. Ou un mot bebla nyona, ou un si téléphone de la Kabé Wole, ou un Wole Francis Kabé bla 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 nyona. Ils ne font que ça, parce qu'ils ont un agenda caché. Assimi y infiltre l'endo au niveau de la justice. Assimi y infiltre l'endo au niveau de la SE. Assimi y infiltre l'endo au niveau du CNT. Au niveau du gouvernement aussi. Aga ministre de la Fana Bene, Kaye Moro Doga milliard nani fara, nganamu chokondola.
mais semaine que lundi ni ye minga milliard nari minga projet milliard nani taka nyagami ministre mundo a klobena ye mo minga projet milliard nani nyagami ni ma segi semaine prochaine ni ma boy kama koronte fa dingi nte mo si sutra bli nta ye maliko de nta te asimi ko nta te sogali ko ye nkera sogali fait asimi ko nkera sogali comment on appelle là nkera sogali fait fait maliko de là nkera asimi fait maliko de là mais le Mali est plus important que sogali le Mali est plus important que asimi donc il faut bela jelen ko famia ka fo beko famia ka no bo o la pew malien an kan tege di nyogoma mais ni jamana te jon kalunga jamana be jo tiɲɛ de kan bara mun kɛra baraw ɲana an kɛni baw kɔ ala ka barika do kɛlɛ in na n'u ye mɔgɔ minɛ k'a fɔ k'e bɛ transition ni ye mɔgɔ minɛ k'e bɛ ka transition de supporter déjà arasbati bɔra ka Mali surasiw la gosi ka Mali armée la gosi arasbati ma minɛ o kɔfɛ ni mɔgɔ minɛna o kɔfɛ o kɔrɔ ko le pays là est injuste mais exemple di aw ma injustice b'a to hali den bɛ ban i ye a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ walayi ala n bɛna exemple di aw ma ne denmusoni a tun bɛ to ka ɲɛjuguya kɛ n'i y'i sigi dumuni na dɔrɔn ne denmusoni n denmuso sabanan a bɛ na dɔrɔn ko papa ko ne bɛ fɛ ka dumuni kɛ ne ko n ko ɲɛjuguya dabila n ko n'i ye n deli dumuni na bilen dɔrɔn n ko n b'i ku kari ne y'o fɔ n denmusoni ma ne denmuso labanni mun ye san 2 ye o nana dɔrɔn ne dumuni dɔw da ne denmuso dɔ in nana o ko ne ma ko papa ko n diminen do i kɔrɔ ne ko mun na ke e ko ne ma ko ne kana ɲɛjuguya kɛ ko ne dɔgɔnin ye ɲɛjuguya kɛ k'e dumuni d'o ma ko papa ko c'est pas juste o ne den yɛrɛ de ka ne wele ka fɔ ne ma ko papa ko ce que tu fais c'est pas juste c'est pour vous dire que même si tu es injuste entre tes enfants a b'i goya i den ye a b'i den tigɛ i la fana ne ye yafa deli n den fɛ n ko yafa n ma n yɛrɛ woloden n ye yafa de la fɛ parce que j'ai été injuste dans la vie il faut être juste ne se ko tungara minɛna ko ne dɔ fɔ sɔrɔsiw ma alataba tɛ mun fɔ sɔrɔsiw ma ani n'i y'a kɛ Amérique i bɛ faga di n'i y'a kɛ irisiw fɛ i bɛ faga di u m'o minɛ o SE m'a minɛ fɛn m'a minɛ donc o de kosɔn aw bɛ se ka mɔgɔ jumɛn minɛ ko mɔgɔ bɛ da aw la transition dɛmɛbaga musolaka dɔw minɛlen bɛ kaso la ngalon kan ne yɛrɛ minɛna ngalon kan ɔ ne ye kuma kelen mun fɔ Tayiruba sigiro kuma kelen kan munna Mali k'i ma taa plainte tigɛ Tayiruba contre la a b'a dɔn n'a y'a kɛ malien bɛɛ bɛ bɔ bi c'est pour vous dire que justice ou bien comme faut que justice do horon be justice là o est tien je suis de cœur avec la justice malienne mais il y a des gens au niveau de la justice ils sont pas justes il y a des gens aussi au niveau de la SE ils sont pas justes Mali Chili sababu ya benabo Mali justice de là Mali SE sécurité d'état ani Mali CNT kelengele ani Mali gouvernement mais gouvernement kafsa na bay gouvernement kafsa mais billahi le plus grand danger c'est le CNT le deuxième c'est la SE, le troisième c'est la justice. Olu ye danger saba de Mali kono bi nama wuli kan jo ou be malien be black an ɲɔgɔn faga hala tɛmɛ. Ni injustice kɛri la hali ni injustice kɛ i denw ni ɲɔgɔn cɛ. Bilahi i be goya i denw ye en tant que chef de famille kuma tɛ jamana ma. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Donc k'a fɔ bɛɛ k'i hakili di ɲɔgɔn ma. An ka wuli an k'u dɛmɛ tiɲɛ kan. Mais n'an ye yɔrɔ min ye a man ɲi an ka f'u ɲɛna u kana sɔn k'o kɛ. Aw ka baara taabolo ka ɲi. Nous sommes de cœur avec vous. Mais wallahi mumbe kake c'est pas juste c'est pas bon ama ngini Mali gouvernement fait ama ngini président Assimi fait mogo ko vidéoman de do abe France abe Sénégal abe Côte d'Ivoire abe Diororo ay grâce présidentielle d'Abeka abeka bokana ou faso la wallahi il ne mérite pas arasbate mun faka juguni faneninge arasbate mun faka juguni baneninge ni aya nga surasu be ka fagabi arasbate ne be ka foko l'armée ne monte pas en puissance arasbate nga communication ne be ka tobi nga surasu be ka fagabi ce sont des criminels ce sont des porte-parole des terroristes ni jamana moye ni jamana mi sécurité d'état moye jamana mi justice moye o jamana ibolo bo jamana kula o de ko songawma ni be tension de ni tension bi la ni mi korosi tension bi faga be ka tien de fo bela jelengena ni be tension deme ni tension bi la ni mi kolosi tension bi faga malien et Mali surasi do ito Mali surasi do ye arasbati nunu jabi mena Mali surasi do ka message kala do be son ka kasibi Mali surasi do écrit do ke mena kala malien be ki kloma jo mena kala un militaire au front de Tessit a dit ceux qui se moquent de nous parce que le camp a été attaqué il y a eu des pertes de notre côté vous devez savoir qu'on va mourir en nous défendant. Nous sommes fiers d'être maliens. Le Mali est à nous. On doit libérer et le protéger. On a reculé, certes, mais c'est pour des raisons. C'est une zone entre le Niger et le Burkina Faso. La route nommée
RN43 mène à Tessit et à côté, il y a Adou Fleuve, au désert. Un fleuve qui est comme une couverture avec une grande vision depuis Tessit. Pour toute personne ayant des équipements que nous avons vus avec ces terroristes, il était impossible de passer par la route RN17. Dans la zone de Sergazo au Niger, jusqu'à la zone de Wenzembougou, aussi au Niger. Pour arriver au Mali, par ce chemin, vous n'avez pas de désert, rien que de désert. De la zone de Tam au Burkina Faso jusqu'à la zone de Bacham, Kess, Ting Off. Pour atteindre le Mali, il n'y a que du désert. Donc, Mali Sourassi dans le Bécanifore, ou Talanga Sourassou attaqué Oromina. Malien d'un fin bo, ko aradar kote tinyeye. Quand meka galon tege, ou quand a mine kou don kaso de la, a vie ou chi kaso. Comme Mali hina jamana, sinon ou quand a jode, koula jo ka ou glonde, kou glon, faut ou ni tege. État de Kango, que Mali gouvernement de Kango, ni en Amérique Sourassi kebe sur le terrain. Et quand faut comme marfate Amérique Sourassi bolo, comme moumeka bote la côté tien, Amérique gouvernement a décision bon, et quand faut côté tien, et ben mine qui est faradi. Il était à kasola bila ou bifaka, Américain bifaka. Nous mi fera kachi bon teke kono. Mais mon robot faut mal la fin teke olula. Abetaka banen ngala ou de mine. Mais où elle est sérieux? Ka angana kuma oula. Et puis be kuma oula betiki Sourassi do oula quoi. Aw be marfati de dote politique don. Munu be ka ou deme aw be kolu fana kele. Sourassi be fana te. Sourassi munu men mbara ina. Nyo de fois bela jelengena ou ka sabali ou kana ta transition bla retard là. Et Mali Sourassi do aka message to men aka message to kran. Sourassi do le dimingo djugu pora aye arasbati nunde jabita. Aye namede, le camp est isolé dans le grand désert entre le Niger et le Burkina Faso. Ces deux pays n'appartiennent pas au Mali. Ceux qui se préparent hors du Mali, surtout vers une frontière, on ne peut rien faire. Nous avons des droits sur nos terres seulement. Quand ils ont commencé à lancer des obus, c'était comme la pluie. On ne savait pas où aller. Ça venait de notre est, du côté est, du côté ouest. Notre seul issue de secours était de replier vers la route qui mène à Assongo, la RN47. Je ne confirme pas, mais vérifiez bien si la France n'a pas aidé ces gens à nous attaquer leur position au Niger. Comment tous ces piquettes peuvent quitter vers le Niger pour venir au Mali? Nous allons reprendre notre camp. La terre du Mali nous appartient. Et tous les frères qui sont restés sont morts, les armes à la main. Nous allons retourner là-bas et récupérer nos corps, puis notre camp. Tous ceux qui se moquent sur les réseaux sociaux ou encore du Mali, soyez sûrs d'une chose, on ne lâche jamais, on ne lâche pas et on va mourir avec les armes à la main pour la libération totale du Mali. C'est pas dans notre tête de revenir à la maison sans gagner ce combat. On va mourir en essuyant. Le Mali sera libre. On va tous rester. C'est notre devise. Je jure encore sur le Coran, ils n'ont pas préparé cette attaque sur le territoire malien. Il y a des mains lourdes derrière. C'est comme s'ils venaient récupérer un pays. On n'était pas nombreux durant toutes les heures de tout combat. Nous sommes restés et on a éliminé beaucoup. On a reculé parce que c'était nécessaire et il fallait. Nous allons répartir, Inch'Allah, que tous les Maliens prient pour nous. Chers Maliens, chers frères et sœurs du Niger, ne laissez pas ces Occidentaux planifier les choses chez vous. Ils sont complices avec les terroristes. Comment Bella Djeli Fleni, Mali Sourassi de Bora Kanu, comment Foka Kashi, quand Arasbati Nmeka, comment mon fort, quand l'armée ne monte pas en puissance, quand façon de Moumbe non, nous Maliki Konate Nne. Nous Arasbati Nounouye, Kouka Sabadi, Koloube Sa Mali de Nofe, les armes à la main, Niene Nyadji de Bo, Maliens, Wallahi, do de bois den koro, do de bois fa koro, do de bois ba koro, katra on de défend, soso ou tula, nyemera ou tula, moro ki sigiloto bamako, ko tiki kola goshi, Maliens, abe moro Nyadji bossa, ala ka baraka do Mali Sourassi la. Mali Sourassi amba ko fo saya ala kana foy kaula ala kana foy ke arme maliena aw ye wali deunde aw bora muso koro aw bora deunde koro kata aw yere sacrifier amba ou deme ala kana ke aw ma fisri waliye ne se ku tungara minana domina
kan ena surasi do tali sigi ka kasi de surasi muso tali sigi ka ne se mine ka kasi musokorobaw kasira chekorobaw kasira mais comme mogote bobara nafa do fo sumuni ka bo ala wallahi ambe mali fe ambe transition fe mais mogodo be transition kono utan fe ni courant che utan fe utene fe ute bubu mobile fe ute yere wolo fe ute M5 fe ube mogo mun fe oye ancien mogo di ni ala ana krache abe transition kono mais ala ka be malu na on fana be ka transition juguya de ala ka amolo yarabi yama fona ka sorane segu tungara ka langini tedi bubu mobile ka langini tedi ani yere wolo ka langini ani M5 ka langini taun ka langini de ko les 5 colonels u ka fanga ina ban ɲɔgɔn fɛ u ka mali libéré ɲɔgɔn fɛ no le ya anw ŋaniŋe ye yarabi yama ala ka ɲa anw bolo mais n'anw de be ka janfa sigi surasiw contre la ou bien ko fɔ asimini soyali ka fara ou bien ko fɔ maliki jaw ka fara ka bɔ asimina n'o ya anw ka ŋaniŋe de yarabi yama ala ka anw malo fo n'a ka sɔrɔ anw t'an faw den de fo n'a ka sɔrɔ anw t'an baw den de an be kasi surasiw de nɔfɛ surasiw de bɔra u musow n'u denw kɔrɔ an ka surasi mun fagara tesite a ka bon hakili ma bilahi talahi ni ala na kɛra cɛ mais ala ka tiɲɛ bangi faso terroriste ka porte parole be Bamako de dɛ awanta sigi bile denangolo si ka bɔ bile k'i b'an ka surasiw dɔgɔ c'est terminé mais mun y'u ban bi ko bubu mabel ni kati 24 ni an ka media ban ninnu k'olu tɛ don bi an b'a ɲini Asimi fɛ a k'u bɛɛ dégager ka b'u kɛrɛfɛ ce sont des traîtres c'est les ennemis numéro 1 du Mali ala sago aw sago bonne chance et vive la